Salam tout le monde, bienvenue Football Baro Keneka Niambo Kurade Knanyana qui abonné Knanyana quand vidéo nous like et partager, c'est parti. Cristiano Ronaldo CR7 dans les besoins Al Nasser là, Arab Saoudi fanfela là, donc Outumbe Ligue des Champions asiatique là. A ko kɛra dabaliban ye yan supporteru donc déplacera ka taa CR7 la jaabe hôtel mun na et puis a tun bɛ bisi mun na supporteru bolila ka tugu a kan fo Cristiano Ronaldo bɛɛ bɔ dugu in kɔnɔ donc o waati na caman y'a yira k'a fɔ ko CR7 ye ko a ka di mɔgɔ ye ko joueur mun don donc a bɛ les années minan kɔnɔna la donc nin waati na supporteru y'a yira k'a fɔ ko CR7 ko olu ɲa dalen ale kan donc ko a bɛ fɛn camanba de lase olu ma ko a bɛ nisɔndiya ni joie mun lase olu ma k'olu da tɛ se ka fɔ a dan na donc ko de y'a to olu taara olu y'a mɛn k'a fɔ ko CR7 ko a bɛ hôtel mun na donc k'u ɲɛsin hôtel ma ko et puis u y'a mɛn k'a fɔ ko a bɛ bisi mun fana kɔnɔ k'u bolila ka taa yen pour que k'u ka nisɔndiya ani ka kanu yira CR7 la donc CR7 yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko in diyara ye et puis ko in bonyana ma kosɛbɛ. Jeune frère Hormozo Espagne joueuse de rero donc minnu ye coupe du monde ta ka di Espagne équipe féminin ma donc ale b'o mɔgɔ ninnu na kosa in na donc Espagne ye sélection dɔ kɛ donc u kan ka match fila ta n'o ye Suisse ani Suède ye donc a tɔgɔ to liste ninnu na donc u ka entraîneur ye a y'a yira k'a fɔ k'u ma tɔgɔ dɔn liste na ka sababu kɛ k'u b'a fɛ ka denni protéger ko dɔw ma donc denni yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ale ma foyi de faamuya k'u b'a fɛ k'ale protéger mun de la donc k'u ma tɔgɔ dɔn liste la dɛ ka sababu kɛ k'u ni président kɔrɔ k'u bɛɛ da bɛ filɛ kelen na ko de y'a to u m'ale tɔgɔ dɔn liste na k'a fɔ k'u b'ale protéger ko kuma in tɛ tiɲɛ ye k'o ye nkalon de ye. Neymar Junior international brésilien ni waati na n'a bɛ jouer Arab Saoudi Pro League la kunu tun bɛ ka Ligue des Champions match dɔ ta n'o ye Ligue des Champions saoudien ye donc o y'a yira k'a fɔ ko Neymar ko a ma deli ka match kolon ɲɔgɔn kɛ ka tɛmɛ kunu match ɲɔgɔn kɔ ko 100 balles a y'o de touché ko a ye 34 ballons k'a y'o de perdu donc o b'a yira k'a fɔ ko kunu ko Neymar ka match ma ɲa et puis ko u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ rouge fana mérité ko mais arbitre ye jaune d'a ma ka sababu kɛ ko joueur dɔ pinna a ye ballon kɛ ka joueur dɔ bɔ ko tun ye rouge de ye ko n'a tun y'a kɛ Europe kɔnɔna la donc ko ballontan sariya la k'o ye rouge de ye komi o ye jaune de d'a ma donc kunu an bɛ se k'a fɔ Neymar Junior kɔni donc a ka match ma ɲa a bolo kosɛbɛ kunu donc Neymar Junior